Merci aux séraphins. Bienvenue à cette première soirée du séminaire de Pâques dans notre église. Nous remercions Dieu de nous avoir accordé ces temps. Notre Dieu est fidèle et plein d'amour. Pâques nous rappelle cet amour et cette fidélité inébranlable. Et en maintenant devant vous ce soir, je suis dans la joie parce que Jésus-Christ a été notre Pâques. Voici la déclinaison que je vous propose pendant ces 3 jours de séminaire. Ce soir, nous allons voir ensemble le sous-thème la signification de la fête de Pâques. Et Dieu voulant, demain, nous allons parler de l'importance du sang de Jésus-Christ. Et le vendredi, je terminerai avec 1 Corinthiens chapitre 5, les versets 7 et 8. Ce qui nous conduira dans un temps de dévotion. Et je m'en vais vous rappeler que le vendredi sera un jour de jeûne pour toute l'église, pour ceux qui peuvent et ceux qui veulent. Et j'aimerais vraiment vous inviter à ce temps de jeûne. Dans le livre d'Exode, il dit que le peuple a crié et Dieu a entendu leur voix. Et à partir de là est venue leur libération. Et le vendredi, dans l'esprit, dans la pensée de Pâques, nous aimerons crier à notre Dieu au sujet de notre nation et au sujet de l'Église également. Préparons nos pensées. Préparons l'attitude de nos cœurs. Et ensemble, dans l'humilité devant notre Dieu, crions à lui pour la paix de notre pays et pour l'épanouissement de l'église de Jésus-Christ au Mali. Donc le vendredi, nous aurons une rupture du jeûne à l'église après la prédication. Mais je m'avais vous dire que personne ne se sent obligé de jeûner. Parce que le jeûne n'est pas un moyen de pression sur Dieu. Le jeûne doit être motivé par une pureté de notre cœur et par une motivation à être à sa disposition, que lui seul il peut changer notre situation. Alors je vous encouragerai vraiment dans ce sens-là. Nous ne pouvons pas parler de Pâques sans nous référer à ses racines dans l'Ancien Testament et dans la culture juive. Quand l'apôtre Paul déclare que Christ, notre Pâques, a été immolé dans 1 Corinthiens chapitre 5 verset 7, il avait en mémoire ses racines de la Pâques dans l'Ancien Testament.
hakli kumbe teme kan seli mun kera kabi Israël donga wakati la exode kitabula hakli kubola. Donc ce soir nous allons parler plus de la signification de la fête de Pâques. Ulaina pagere koro ye munye kalamena sinzo de. Nous n'allons pas pouvoir entrer dans tous les détails. Antena seka do somiseni mbela jele kono. Nous serons obligés de sauter des aspects pour qu'on puisse avoir néanmoins le minimum. Amena pan ayoro do kuna walsa anka seka munye akumabaw yanga soko osoro. Donc le sous-thème que nous allons voir aujourd'hui, c'est la signification de la fête de Pâques. Kalansemu amena osorobi oye pagiseliere pagire koro ye munye amena ode kalambi. Pourquoi nous plonger dans nos racines? Muna ambe segi katanga koroleuna jujona. Romains chapitre 11. Romeka usura tan kele. Les versets 16 à 18. Verset tan woro ka se tan shigima. Qui dit ceci. Obeni fo. Et c'est l'apôtre Paul qui s'adresse aux païens. Chirem Paul lebe ofoya. Il dit ceci. Abeni fo. En effet, si les prémices du pain offert à Dieu sont consacrées, toute la pâte l'est aussi. Romains 11. Anga yoro soro nyugo fe ala ka kuma kono Romeka usura tan kele verset tan woro kase tan ani shegima ni sumankun folo dira alama ato fana ka senu ni jiri dili dira alama abolo fana ka senu. Si la racine est consacrée, les branches le sont aussi. Ni jiri dili dira alama saniara a jiribolo fana na sania. Ainsi en est-il d'Israël. Israël be o chogo de la. Quelques branches ont été coupées. Jiribolo do tigera. Et toi qui, par ton origine païenne, étais comme un rameau d'olivier sauvage. Emi ka sangani i bo chogo ye emi kumbe jate ina emumbe jate ina foko olivier jiribolo na. Tu as été greffé à leur place. Et voici que tu as part avec elle à la sève qui monte de la racine de l'olivier cultivé. Si nous faisons partie du plan de Dieu par l'alliance avec nous, avec en Jésus-Christ, ni an kera alaka laɲini kɔnɔna ye ala ka kolaɲina kɔnɔna ye ka sabu kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Yesu Christ la. Nos racines spirituelles sont liées avec son peuple de l'alliance. Anw dili kɔni nin ta fan fɛ o kɔni an dili bɛ sɔrɔ Israëlidenw na olu mun kɛra layiru siya ye. Nous devons toujours nous rappeler cela en tant que chrétiens. An kan ka hakili jigin o la wagati bɛɛ lajɛlen na minnu kɛra dannabaw ye. Et en ce qui concerne la fête de Pâques, nous devons nous plonger dans les racines profondes de la culture juive de l'Ancien Testament. Mun ye Pâques seli ye an kan ka wagati bɛɛ lajɛlen na k'an kɔfilɛ ka kɔrɔlenw lajɛ ka kɛɲɛ ni Israëlidenw ka tariku cogoya ye. D'abord, la fête de Pâques reste la fête la plus importante des Juifs et doit l'être aussi pour nous les chrétiens. A fɔlɔ mun ye Pâques seli ye ale ye seli belebele ale seli nafamanba ye yahudiw cɛma a kan ka kɛ o cogoya fana na anw dannabaw cɛma. C'est une de ces fêtes qui tire ses racines profondes dans l'histoire du peuple d'Israël. Ni seli kɔni ale kɔni ju bɛɛ bɔ ala ka jama ka kɔrɔlenw na a ka tariku kɔnɔna na. Et la Pâque fait partie de cette série de grandes fêtes instituées par Dieu pour le peuple d'Israël. Ani Pâques kɛra ɲɛnajɛ ye mun ni a sigira ala fɛ a ka jama Israëlidenw ye. Que le peuple est appelé à commémorer chaque année selon la volonté de Dieu. Ka ɲini jama fɛ u ka o seli kɛ san o san ka hakililajigi kɛ ka kɛɲɛ ni ala sago ye. Et ce sont des moments où le peuple est à l'arrêt pour rencontrer son Dieu, pour se réjouir dans sa présence. O wagati de ala ka jama bɛ jɔ ni ka miiri ala ɲɛkɔrɔ ani ka miiri a ka kɔrɔlenw na ni ka u yɛrɛ kalifa a ma. Et se rappeler dans le cadre de l'alliance ce qu'il a fait pour eux. Ni ka u hakili jigi layidu kɔnɔna na a ye fɛn o fɛn kɛ u ye. Donc dans ces grandes fêtes, il y a la fête de Pâques. Ni ɲɛnajɛbaw la Pâques seli bɛ tɛmɛkan seli bɛ o la. On les appelle les fêtes de pèlerinage.
a bɛ fɔ o ɲɛnajɛw de ma ko taama ɲɛnajɛw taama seliw. Ce sont des fêtes très joyeuses. Seliw don minnu ni nisɔndiya b'a kɔnɔ ɲɛnajɛba b'a kɔnɔ. Elles sont 3. O seli 3 de bɛ Il y a yen. ce qu'on appelle la fête de Pessah, qui est Pâques en hébreu, qui se déroule au mois de mars et avril. A bɛ fɔ mun ma ko pesa ni o ye Pâques seli fana ye Hébreu fɛ yen nɔ o bɛ kɛ avril kalo mai kalo ni avril kalo mars kalo ani avril kalo. La deuxième grande fête que le peuple juif commémore, c'est la fête de ce qu'on appelle la fête de Shavuot, qui est Pentecôte. Ani ɲɛnajɛ filanan mun fana ni belebele filanan mun fana ni yahudiw b'o kɛ o ɲɛnajɛ o ye Pentecôte ye. Et ça, c'est le mois de mai et juin. O bɛ kɛ mai kalo la ani juin kalo Ensuite, yɔrɔ la. il y a la fête de Sukkot, la fête des cabanes, la fête du tabernacle. O kɔfɛ gakɔrɔsigi seli fana o bɛ yen nɔ. Qui se déroule en septembre et en octobre. O bɛ kɛ septembre kalo ni octobre kalo yɔrɔ la. Ces fêtes sont instituées dans la parole de Dieu à perpétuité. O ɲɛnajɛ ninnu sɛbɛnlen bɛ Ala ka kuma kɔnɔ ni ka o wajibiya badabada. Que le peuple de l'alliance, que ce soit l'ancienne alliance et la nouvelle alliance, doivent fêter avec dans une attitude joyeuse. O ka kɛ layidu kɔrɔ siya ye o walima layidu kɔrɔ kura siya o a bɛ ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ ka wajibiyaw u ka o ɲɛnajɛw kɛ ni nisɔndiya ye. Toutes ces fêtes sont des fêtes joyeuses. Ni ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya wagatiw ye. Dont la célébration durait quelques jours. Min ni a ɲɛnajɛw a tun bɛ kɛ tile damadamani kɔnɔ. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Mun de kɛra? Nous fêtons beaucoup plus autre chose que les fêtes instituées par Dieu lui-même. An bɛ ɲɛnajɛ wɛrɛw kɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ Ala yɛrɛ ɲɛnajɛ minnu sigi kan. Parce que toutes ces fêtes que je viens de vous citer, il y a encore d'autres fêtes qu'on appelle les fêtes austères. Mais je vais m'attarder plutôt sur les grandes fêtes. An ye nin ɲɛnajɛ minnu bɛɛ fɔ ɲɛnajɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ o kɛrɛfɛ nka n bɛ sinsin nin kumaba 3 de kan. Toutes ces fêtes qui apparaissent dans l'Ancien Testament, nos racines chrétiennes, sont des fêtes de la communauté. Nin ɲɛnajɛ fɛn o fɛn na a bɛ fɔ layidu kɔrɔ kɔnɔna na o mun ni anw yɛrɛ dili bɛ bɔ yen nɔ o bɛɛ lajɛlen y'an ka ɲɛnajɛw ye. Et je m'en vais vous choquer ce soir. Wula in na n kɔni bɛna kuma dɔ fɔ a bɛ bala o la. Nous pouvons retenir que Noël ne fait pas partie de ces fêtes instituées par Dieu, ni pas dans la parole de Dieu. An bɛ a ye k'a fɔ ko Noël ɲɛnajɛ kɔni ale tɛ ɲɛnajɛw la ɲɛnajɛ mun ni o fɔra Ala ka kuma kɔnɔ. Donc sur le plan scripturaire, Noël ne fait pas partie des fêtes instituées par Dieu. N'an y'a ta sɛbɛnnew na kitabu kɔnɔna na Noël kɔni tɛ ɲɛnajɛ mun ni a sigira Ala fɛ. Nous n'avons aucune indication biblique à ce sujet. An tɛ o ye Ala ka kuma yɔrɔ si la mun bɛ Noël seli ko fɔ an ye. Contrairement à la fête de Pâques. Nka Pâques seli kɔnɔ an bɛ o ye o Et je kibaruya ye. ferme la parenthèse là, ça pourrait être un débat un autre jour. Mais o kuma kɔni an bɛ o den kɛrɛfɛ fɔlɔ an bɛ se ka kuma o kan Donc kɔfɛ. la fête, la Pâques est la principale fête de la communauté juive et chrétienne à laquelle nous devons donner plus d'importance que la fête de Noël. Tɛmɛkan seli kɔnɔ ale ye seliba ye ni a ka bɔ yahudiw bolo a ka bɔ danabaw fana bolo an kan ka ba don o de la kosɛbɛ. Parce que nous sommes un peuple qui veut vivre à la soumission de notre Dieu, mais en obéissant à sa parole également. Anw ye jama ye jama mun ni an b'a fɛ ka ɲɛnamaya ka kolo Ala ka kuma ye ni ka a kan minɛ. Donc nous voulons vivre ce que la parole de Dieu dit. An b'a fɛ ka ɲɛnamaya Ala ka kuma bɛ mun fɔ ka ɲɛnamaya ni Mais o ye. aujourd'hui nous vivons autre chose que ce que la parole de Dieu a dit. Nka bi an bɛ ɲɛnamaya ni fɛn wɛrɛ ye mun ni Ala ka kuma ka fɔta tɛ kelen ye. C'est à nous de réfléchir à cela. Anw de ka kan ka miiri o la. Parce que Dieu a institué les choses pour qu'on puisse l'honorer. Ka d'a kan Ala ye kow sigi sen kan walasa an ka se ka nɔrɔ d'a kan. Dieu a institué ces fêtes pour que nous puissions nous rappeler ce qu'il a fait pour nous à partir du peuple d'Israël jusqu'à nous en tant que chrétiens en Jésus-Christ. Ala ye nin seliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa an ka se ka miiri ka taasi a ye fɛn o fɛn kɛ an ye k'a daminɛ kabi Israɛlidenw na ka na se anw danabaw ma bi. C'est pourquoi je m'en vais vous parler de la Pâque juive
Pâques prophétique, sa signification spirituelle. Ola mena kuma yautu ka pagi kan pagi mune abe foko créa pagi mena kuma o kan o koro Il munye. est toujours important de remonter à l'origine des choses. Anafan ka bokko sebe anka ta ko laje adamina na chogo mina anka alaje hukum Parce que c'est konana. à partir de l'origine que nous pouvons réellement comprendre la dimension prophétique de ce qui a été institué par Dieu. Kadaka damina de la misika don ako fora hukumu mun kono ka afamya akrea hakilna konana kanye. Et cela s'est fait à travers un seul peuple, le peuple d'Israël. Ani o kera jama kelen ne fe alaka jama ni oye Israël deunye. Chers frères et sœurs, nous ne pouvons pas occulter nos racines juives en tant qu'Église de Jésus-Christ. Madon on te sega anyere bo on jujona ni oye yahutu ka siaye o munyen kera amboyoroy. Parce que Dieu est cohérent dans tout ce qu'il fait. Kadaka alabe fon fenke akone o bela jele dakinyeledo. C'est pourquoi le premier endroit où l'on retrouve la Pâque dans la Bible se trouve dans le livre d'Exode chapitre 12. O de koson pagi seli be fo yoro folo muna ala ka kuma kono be soro Exode sura 10 ani flala. Et je vais demander à Moumouni de nous lire en Bambara. Amen a yoro kala. Du verset 1 à verset 3. Il est bon qu'on puisse se plonger dans ces racines-là pour bien comprendre ce que nous sommes en train de fêter cette semaine jusqu'à dimanche. Anafan ka bo anka alaje jujona ka afamia walsa anka sega ato famia amena fen fenke ekli dama dama kono. Exode 12. Exode 12, verset 1 à 13. Exode sura 10 fla verset kelen kase 10 ani sabama. Anga kala ɲɔgɔn fɛ. Matigi kumana Musa ni Aron fɛ Misra jamana la. A ko, nin kalo na kɛ aw ka kalo fɔlɔ ye. A na kɛ aw ka san daminɛ kalo ye. Aw ka kuma Israɛl jama bɛɛ fɛ k'a fɔ u ye ko nin kalo tile 10 don u bɛɛ kelen kelen ka sagadenw minɛ u ka gaw ye. Gwa kelen sagaden kelen. Ni gwa ka dɔgɔ sagaden ma ani a kɛrɛfɛ gwa ka jɛ sagaden kelen na ka kɛɲɛ ni u ka mɔgɔw dama ye. Sagaden na jate ka kɛɲɛ ni mɔgɔ bɛɛ kelen kelen ka dumuni ye. Aw ka san kelen sagajigi fiɲɛntan wala san kelen bakɔrɔ fiɲɛntan minɛ. Aw ka o mara fɔ nin kalo tile 14 don. Israɛl jama bɛɛ ka o faga tile binda fɛ. U bɛ saga dun so minnu kɔnɔ u ka joli ta ka o seri o so dala kondojiriw 2 ani a bonda sanfɛ jiri kan. U ka saga sogo wusulen ni buru funubali ani nakɔ ɲugu kunaman dun o su yɛrɛ la. Aw kana a mɔbali dun wala a balabalalen ji la. Nga aw ka wusu tasuma la a kunkolo ni a sen ni a kɔnɔfɛnw a tɔ si kana si ni a tɔ sira aw ka o jeni ni tasuma ye sɔgɔmada fɛ. Aw cɛsirilen sabaratigi beretigi k'a dun teliya la o ye matigi ka tɛmɛkan seli ye. O su yɛrɛ la ne na Misira jamana yaala. Ne na Misirakaw den fɔlɔ bɛɛ faga k'a daminɛ mɔgɔw la ka taa bila baganw la. Ne na jalaki tɔɔrɔ bin Misira batofɛnw bɛɛ kan. Ne ye matigi de ye. Aw na kɛ so minnu kɔnɔ o joli na kɛ aw ka tamasiyɛn ye o daw la. Ne na o joli ye ne na tɛmɛ aw kan. Ni ne bɛ Misira jamana gosi tuma min na fiɲɛbana si tɛna aw sɔrɔ ka aw halaki. Ala ka duba ka kuma ye. Dans ce passage, nous voyons clairement l'institution du repas pascal. Ni sɛbɛn yɔrɔ kalanta kɔnɔna na an b'a ye pagi dumuniko a kuma bɛ fɔ yan. Il est question d'un agneau sans défaut. A bɛ fɔ yan sagajigi walima bankɔrɔ fiɲɛtan o kuma bɛ fɔ yan. Ici, nous assistons la nuit où Dieu va libérer Israël de l'Égypte. Ni yɔrɔ la su mun na Ala bɛna Israɛlidenw bɔ bolo la o su kɔnɔ ko de filɛ nin ye. Le peuple va être libéré d'un esclavage qui a duré 430 ans, prédit déjà au temps d'Abraham.
ni jamasenu no Israel de unye ubena horonya ka bo jonyana jonya mu ni akuntala stara san kemenani ani bisaba nyogongola ni okun kuna ka fo ça veut dire que 4 siècles et 30 années o kora yira ko san kemenani ani san bisaba nyogon c'est ce que va durer l'esclavage d'Israël en Égypte. Israel de u ka jonya bena o hakeya de ke Israel Dieu jamana avait déjà prédit ça à Abraham. nga ala kunye o fo ka ban Ibrahima ye. Et ici, nous sommes en train d'assister à la libération du peuple de cet esclavage-là. Ani niyoro de la anfleka aye o jama bena labla chugomina horanya chugomina ambeka ode ye. Il dit que l'Éternel passa dans le pays pour frapper tous les habitants. A forako matigi temana o jamana kono misra jamana kono ka jamana deum bela jele goshi. Il passa par-dessus les demeures où un agneau avait été immolé. Nga atemena so kan so minuna ni ni temeka saraka kun bora no ni oye sakajigi nontan ani bagu walma bagoro nontan ku fakara duo du kono atemena beka consommé et dont le sang avait été répandu sur les poteaux et les linteaux de la porte d'entrée de chaque famille d'Israël. O sakajigi walma bagoro kun fakara yoro ni uye asogo du ni ka joli mu so kondo jiriwla ani so sanfe yiriwla. Mais allons-y comprendre un peu d'une manière culturelle qu'est-ce qui se passe et religieuse qu'est-ce qui se passe en ce moment. Anka alaje kusebe ni ta fanfe mune kumika ken wakati la dina ko ta fanfe. Il est ici la mort des premiers-nés d'Égypte, des familles d'Égyptiens. Mumbe foya o Israël den u ka den folo bela jele fagali ko ye. Ceci porte la famille et vous savez c'est la 10e plaie. Après les 9 plaies, le pharaon n'a pas fléchi les genoux devant le mot d'ordre du Seigneur de libérer son peuple. Ala ye nyangata tamun lase Israël misra kauma walsa ka Israël don horonya atana de fle ko photo fle ya. Ici nous assistons à la 10e plaie. Ambe o nyangata tana amo de ye qui correspond à l'institution également de la Pâque pour le peuple d'Israël. O mum fana be ben pagiseli asigili ka wajibia Israël de unka. Pourquoi Dieu va mettre à mort les premiers-nés des familles égyptiennes? Parce qu'il place là la famille du pharaon ainsi que les magiciens ou prêtres égyptiens au comble de leur humiliation. Parce que le souverain d'Égypte targuait d'être des dieux. Kadaka misra masakau olu konu kumbeka u yere ke alaw ye. Et ces dieux étaient accrochés, ce souverain égyptien était accroché à d'autres dieux qu'on appelait les dieux Ra. Ani o masakau misra masakau fana no pharaon ye u fana kumbe noro ala warawla ala munu ne o ye fenyanama alaw ye. Il y avait normalement le dieu Ra ou le dieu Amon-Ra à lesquels étaient accrochés les Égyptiens et ils pensaient que ces dieux-là étaient tout puissants. Alaw kumbe u bolo no e bato fen waraw ye ado ye Ra walma Amon-Ra olu kumbe no ukun blolema olu fana ru fe ko olu bise ko bela jelena. Et il considérait que les fils qui naissaient de ces dieux Ra et Amon-Ra étaient des divinités qui devaient régner sans fin. Ani o hakila ko deminu kumbe bange o arani o Amon-Ra lela ko olu konu kunna sigi ka ke masaya la ka to bada bada. C'est là que nous allons comprendre pourquoi les premiers-nés vont mourir. Parce que quand nous lisons, nous ne comprenons pas pourquoi. Les premiers-nés des pharaons constituaient quelque sorte la mort de leur Dieu. Pourquoi c'est là? Parce qu'il dit que Ra va avoir des rapports sexuels avec une reine qui va donner naissance à un fils qui appartient au pharaon. Et ce fils-là, ce premier-là, est un Dieu. Ko okumbe kafoni masamuso de olukumena denga soro dengue obena ke alaye ka masayake. Parce que quand nous lisons comme ça, nous ne comprenons pas. Ni ama kalante anta famia. Quand nous lisons même, nous ne faisons pas attention. Nous pensons même que Dieu est vraiment un Dieu féroce, un Dieu sans pitié. Ni ama kalante an hakila ko tiena ala koniye ala jugumanye ala munte hene. Qu'est-ce que Dieu va faire cette nuit-là? Muna ala bana munke ni soufe. Dieu va s'attaquer
au cœur même de la croyance égyptienne. ala bɛ dankari misirakaw ka danaya yɛrɛ u dan bɛ fɛn minnu na a bɛ dankari olu yɛrɛ de sun na. Parce que ce Dieu-là était considéré comme la puissance créatrice pour les Égyptiens. Ka da kan o ala mun ni a bɛ fɔ ko ara o kun jatelen bɛ i n'a fɔ ko sebeya mun yɛrɛ bɛ danni kɛ misirakaw fɛ. Comme c'était un Dieu redoutable qui tenait la croyance des Égyptiens. O kɔni ye ala ye ala mun ni fanga kun bɛ a la u bolo ni misirakaw bɛɛ lajɛlen kun dan bɛ a la. Après avoir envoyé les 9 plaies, Dieu va s'attaquer au cœur de la croyance des Égyptiens pour montrer que c'est lui qui est le Tout-Puissant. ala kɛlen ka ɲangata kɔnɔntɔn lase u ma ka ban a bɛ sɔrɔ ka dankari u ka danaya yɛrɛ la walasa k'a yira u la ko ale de ye sebeya bɛɛ lajɛlen tigi ye. Et ce bouleversement spirituel, cette nuit-là, va amener à plier les genoux du pharaon d'Égypte devant Dieu et libérer le peuple d'Israël. O dankarilen u ka danaya fɛnw na o b'a to misira masakɛ a bɛ ɲɔngiri a don ni ka sɔn ka Israɛlidenw labila. Mais le jugement de Dieu ne va pas toucher Israël. Nka ala ka kiiri ma bin Israɛlidenw kan. Pourquoi? Mun na? Parce que Dieu va demander l'immolation d'un agneau avec l'aspersion de son sang sur les linteaux des portes. Ka da kan ala bɛna laɲini kɛ Israɛlidenw fɛ k'u ka saraka bɔ ni ka o joli bɔn u ka bondaw kondaw jiri la. Israël va échapper à cette plaie-là. Israël bɛ tila ni ɲangata in na o de Et fɛ. comment Israël parvient à échapper à cette plaie-là? Munna Israël bɛ tila cogo jumɛn na ka bɔ ni En ɲangata in ma? recevant la parole de Dieu donnée à Moïse et en obéissant par un acte de foi, Israël va être épargné de cette désolation-là. Ka sɔn ala ka kuma ma Musa ye mun lase u ma ani ka kanminɛli kɛ ka o saraka bɔ o cogoya de fɛ Israɛlidenw bɛ tila ni ɲangata in na. Vous imaginez dans la nuit noire, ce soir-là en Égypte, il y aura des cris partout en Égypte, mais ce petit peuple sera épargné parce que par un acte de foi à cet agneau immolé. Aw yɛrɛ k'a filɛ nin su dibiba kɔnɔna na ni kasi bɛ misirakaw ka gaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka ni siya fitinin olu bɛ tila o don na fosi tɛ se kasi foyi tɛ kɛ olu ka du kɔnɔ. On ne pourra pas rentrer dans tous les détails. An tɛna se ka a fɛsɛ a bɛɛ Je lajɛlen voulais vraiment fɛsɛfɛsɛ. que vous puissiez comprendre que c'est le cœur de la croyance égyptienne qui sera frappé et Israël sera épargné par l'immolation de l'agneau et son sang aspergé. N kun b'a fɛ k'a fɔ aw ɲɛna fɔlɔ k'a fɔ ko nin don de dankari kɛla misirakaw ka danaya yɛrɛ jubaju la ani o don kelen de fana Israɛlidenw Et hɔrɔnyana o voici ce fɛ. que Dieu va dire. Ala bɛna mun fɔ o filɛ Quand nin ye. vous mangerez cet agneau d'un an sans défaut, il va être mangé. Ni a ye o sagaden san kelen ni a ye o dun o nɔntan san kelen na y'a dun. Et ça, c'est tout un message. Vous aurez les reins sains, des souliers à vos pieds, les bâtons à la main, prêts pour pouvoir quitter l'Égypte pour le départ. Pour Ni la a terre bɛ o promise. dun wagati mun na aw cɛsirilen samaratigi beretigi aw ka o dun teliya la donc aw ka labɛn tagali kama ka bɔ Et ça misira sera, jamana. ça sera la Pâque de l'Éternel. O na kɛ matigi ka tɛmɛkan Le badabada sang vous servira de signe ye. Ni joli na kɛ tamasiyɛn ye aw sur ye. les maisons. Aw ka sow Vous daw la toucherez. aw na kɛ so minnu Je kɔnɔ. ferai le sang et je passerai par-dessus. Ne na o joli y'a ka so daw la ne na tɛmɛ o sow kan. Ainsi, les fléaux destructeurs ne vous atteindront lorsque je frapperai l'Égypte. Ani ni o mun ɲangata mun bɛ na ka tiɲɛni kɛ Israɛli misira jamana na ni n ye o joli ye n bɛna tɛmɛ aw kan. Rappelons-nous ce soir An k'an hakili jigin nin na que l'agneau devait être sans défaut. ko sagaden kun kan ka kɛ nɔntan ye. Et on devait en être certain, il devait avoir une année d'existence. Ani a sagajigi kun kan ka san kelen bɔ. Et chaque famille devait être pourvue pour un agneau. Ani gwa bɛɛ lajɛlen kelen kelen kun kan ka sagajigi kelen Et kelen ceux qui sɔrɔ. ne peuvent pas devaient se mettre ensemble pour avoir un agneau. Ani minnu kun man ca ni u tɛ se olu kun bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan gwaw kun bɛ se ka fara ɲɔgɔn Et kan ils devaient sagajigi kelen garder sɔrɔ. l'agneau pendant 4 jours pour l'observer réellement s'il est sans défaut. Ani u kun kan ka sagajigi mara ka tile 4 kɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ fiɲɛ tɛ a la. Et l'agneau ainsi éprouvé devait être égorgé. Ani o sagajigi mun ni o sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ o de kun bɛ faga. Et le sang devait être appliqué. Ani o joli de kun bɛ mun sodaw la.
Voilà la Pâque que Jésus lui-même a célébrée parce qu'il est de la culture juive. nin pagi in de tɛmɛ kan seli in de yesu yɛrɛ ye nin ɲɛnajɛ kɛ sabu ale yɛrɛ Et il bɔra a yahudiw célébré la avec ses disciples à chaque fois quand il montait à Jérusalem. a ye o ɲɛnajɛ kɛ n'a ka kalandenw ye waati o waati n'a tun bɛ taa jerusalem C'est pourquoi le dernier soir de sa vie sur terre, o de la a ka don laban dugukolo kan a ka ɲɛnamaya dugukolo kan il célébrait cette fête-là avec son peuple. a kun bɛ a ye nin ɲɛnajɛ kɛ ni a ka kalandenw ye Il connaissait la signification spirituelle de ce qui a été décidé par Dieu. a kun bɛ nin ko kɔrɔ dɔn kosɛbɛ nin ta fan fɛ ala ye o mun dantigɛ latigɛ C'est pourquoi jusqu'à sa venue, nous allons continuer à célébrer. C'est pourquoi il va instituer la Sainte Seine comme symbole de cette fête de Pâques. o de la an bɛ taa ɲɛ ka o ɲɛnajɛ kɛ o cogo kelen de la fana a bɛ matigi ka tabali sigi ka o kɛ o tamasiyɛn ye Il va dire, je vous institue cela en mémoire de ce que j'ai fait pour vos pères et que je vais faire pour l'église également. a bɛ o de ko kɛ k'a f'u ɲɛna ko a ye nin kɛ k'aw hakili jigin ne ye fɛn fɛn kɛ aw faw ye ne ye fɛn fɛn kɛ aw ye ani n bɛna fɛn fɛn kɛ église ye Mais en quoi nous sommes concernés par ces événements de l'Ancien Testament? ni an ka anw dulon bɛ layidu kɔrɔ o kalanw anw ka mun bɛ nin kalanko la Hébreux 10, verset 1 nous dit que toutes ces choses sont l'ombre des choses à venir ou une représentation. Hébreux sura 10 b'a fɔ ko nin ko bɛɛ lajɛlen kun ye ko nataw tamasiyɛn ye Et ensuite, l'apôtre Paul va dire dans 1 Corinthiens 5 que Christ a été immolé et c'est notre Pâque. ani kɔrɔntɛkaw fɔlɔ sura 5 la ciden paul bɛ taa ɲɛ k'a fɔ ko krista fagara o de ye anw ka tɛmɛ ka saraka ye C'est-à-dire notre passage de la mort à la vie. o de ye anw ka bɔ saya la ka na ɲɛnamaya Et la c'est là nous allons voir toute la signification spirituelle d'une manière universelle. an bɛ paki kɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ta fan fɛ yɔrɔ la mun ye kɔrɔ jɛlen ye Si la Pâque à son origine est destinée seulement à un petit peuple, quand Jésus va venir en tant que l'agneau pascal que nous sommes en train de fêter aujourd'hui, c'est l'humanité toute entière qui sera concernée. ni paki kɔni kɛra jamakulu fitinin n'a nana jamakulu fitinin de kama yesu kirista nalen ka kɛ saraka ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ni a bɛ na wagati min na diɲɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ o tɛmɛkanseli Et kɛ par ce sacrifice de l'agneau pascal, comme au temps des Égyptiens, nous sommes passés de la mort à la vie. ani o tɛmɛkan saraka hokumu kɔnɔna na i n'a fɔ a kɛra israɛlidenw fɛ cogo min na an bɛna tɛmɛ bɛna kɛ an ka sow kan ka bɔ saya la ka na Et ɲɛnamaya la c'est ça qui donne l'importance à la fête de Pâques plus que n'importe quelle fête sur la terre. o de bɛ o de ye paki nafa ye ka tɛmɛ ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen kan dugukolo kan Une seule personne a payé pour l'humanité toute entière pour que nous puissions passer de la captivité, du péché à la liberté de la vie. mɔgɔ kelen ye bɛɛ lajɛlen ka jurumu sara ta walasa an ka se ka bɔ jɔnya na ka na hɔrɔnya na ka bɔ saya la ka na Et ɲɛnamaya la même quand Dieu voyait le sang sur les linteaux des Israélites, o cogo kelen na ni ala ye joli ye israɛlidenw ka soda kow na wagati min par na la foi et l'acceptation de ce sacrifice de Jésus, nous sommes marqués par ce sang. Et quand Dieu nous voit, son jugement n'est plus sur nous. o cogo kelen na danaya fɛ o tamasiyɛn bɛ anw kan ni ala ye anw ye a tɛna kiri bi anw kan bilen Aucun d'entre nous ne pouvait payer un agneau sans défaut. Jésus-Christ lui-même a décidé d'être l'agneau pascal pour chacun de nous, afin que nous puissions être libérés de l'esclavage du péché pour aller à la liberté. anw si kun tɛ se ka sagajigi nɔntan sɔrɔ yesu kirisa de nana ka sa an ye o la walasa an bɛɛ lajɛlen ka hɔrɔnya sɔrɔ ka bɔ saya la ka na ɲɛnamaya Chers la frères et sœurs, madenw cette liberté est très chère aux yeux de Jésus. ni yɛrɛma hɔrɔnya nafan ka bon kosɛbɛ yesu Et ɲɛkɔrɔ tout son combat sur la terre, il va attaquer les chefs religieux, les pharisiens, les scribes qui veulent réduire cette liberté à une sorte d'esclavage religieux. Il va les traiter d'hypocrites. ni yɛrɛma hɔrɔnya nafan ka bon kirisa ma kosɛbɛ n'an y'a ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen na a ye kɛlɛ kɛ farisiyɛnw fɛ sɛbɛnnikɛlaw fɛ ani ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɛ olu minnu tun b'a fɛ ka mɔgɔw bila diinɛ jɔnya hakilina kɔnɔna na Parce que Christ immolé à la Pâque nous fait passer du joug du diable vers l'amour du Père. Dieu désormais est notre Père. Personne n'a payé pour ça. Jésus l'a payé pour toi, il a payé pour moi. ka da kan krista
ale salen ale ye anw bɔ saya jɔnya la sitane ka jɔnya la ni o ye saya ye kana ala ka ɲɛnamaya ala ka kanuya la mɔgɔ si tɛ se k'o d'anw ma Krista ka saya n'a kololi kɔ madenw. Dieu n'est plus loin de nous. Ala man jan anw na bilen. Il habite en nous par la puissance du Saint-Esprit. A bɛ anw kɔnɔ a sigilen bɛ anw kɔnɔ ala nisɛnu barika la. Dieu n'est plus lointain de nous. Ala man jan anw na bilen. Nous avons un lien de filiation éternelle avec lui. An kɔni ni ale dulonna ɲɔgɔn na badabada. Dieu n'est plus seulement un Dieu qu'on doit vénérer avec beaucoup de peur. Ala tɛ ala kɔni ye mun ni a kan ka bato bilen ni siranyaba ye. Le Christ immolé fait de lui un père pour chacun de nous. Krista mun fagara kɛra tɛmɛnka saraka fagalen ye o ye an bɛɛ lajɛlen kɛ a den ye. Un père qui nous aime. Fa mun ni a bɛ an kanu. Un père qui nous a libérés du joug du péché. Fa mun ye an hɔrɔnya ka bɔ jurumu jɔnya na. Un père qui nous a libérés de la captivité de la mort. Fa mun ye an hɔrɔnya ka bɔ saya jɔnya la. Il nous a libérés du royaume des ténèbres et nous a amenés au royaume des lumières. Aye an hɔrɔnya ka bɔ dibijugu masaya la ka na kɛnɛ yelen masaya la. Et recouvert du sang de Jésus-Christ, l'agneau de Dieu, la mort éternelle ne peut plus nous frapper. C'est ça la réalité. Anw datugulen ni Yesu Krista joli senuma ye badabada saya tɛ se ka anw sɔrɔ bilen o de ye tiɲɛ ye. Nous disons cela mais nous ne comprenons pas. An bɛ o fɔ nka an t'a faamuya. La mort éternelle ne peut plus nous frapper comme la mort a frappé les Égyptiens parce que nous sommes couverts par le sang de Jésus-Christ. Badabada saya tɛ se ka anw sɔrɔ bilen i n'a fɔ a ye Misirakaw sɔrɔ cogo min na ka d'a kan Yesu Krista joli b'an datugu. Mais plus que ça encore. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan Satan nous regarde. Matigi bɛ an lajɛ. Il dit lui là. A b'a fɔ nin. Il est marqué par le sang de Jésus-Christ. Nin kɔni taamasiyɛn bɛɛ nin kan Yesu Krista Je joli ne fɛ. peux rien contre lui. U tɛ se ka foyi kɛ C'est nin pas na. le fait que tu sois un chrétien de 1000 ans, de 2 jours, mais le fait que tu as accepté Jésus-Christ, son sacrifice, tu es marqué par son sang. Danfara si t'a la i ka kɛ danaba ye mun ye san 1000 kɛ walima mun ye tile damadamani k'a la nka an bɛɛ lajɛlen ni taamasiyɛn dara an bɛɛ lajɛlen de C'est ka pourquoi badabada. l'apôtre Paul pouvait crier, qui pourra me séparer de l'amour de Dieu? O de la ciden Paul kun bɛ se ka pɛrɛn k'a fɔ ko mun bɛ se ka ne fara ka bɔ ala ka kanuya la. Les djihadistes nous coupent la tête, c'est une seule tête qu'ils ont coupée, mais ils ont précipité nous dans les demeures de notre Père au ciel. Hali ni diinɛ dantɛmɛwale tigilamɔgɔw ye ne kunkolo tigɛ u ye kunkolo kelen de tigɛ nka u ye a teliya walasa ne ka taa ala ka badabada masaya la. C'est pourquoi je ne peux pas comprendre les chrétiens qui ont peur de la mort, c'est humain, je le comprends. O de la ne tɛ se ka faamuya cogo si la danaba mun bɛ siran saya ɲɛ nka adamaden ko don a bɛ faamuya fɛnɛ. Même quand moi je suis malade, je cours vers Jacques pour qu'il me soigne. Hali ni ne yɛrɛ fana man kɛnɛ n bɛ boli ka dɔgɔtɔrɔ Jacques sɛgɛrɛ walasa a ka n furakɛ. Vous voyez le paradoxe? Je vais aller au ciel, mais en même temps je ne vais pas mourir maintenant. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a kow la dɛ u bɛ ɲɔgɔn sinaya cogo min na ne b'a fɛ ka taa sankolo la nka ne bɛ boli bana ɲɛ ka taa Chaque fois que je dɔgɔtɔrɔ fɛ. pars chez Jacques, je demande à Jacques, est-ce que c'est grave? Non, mais c'est parce que je ne vais pas mourir, c'est pourquoi je demande si c'est grave. Wagati o wagati ni sera Jacques fɛ fana m'a ɲininka yala bana in ka jugu wa ka d'a kan t'a fɛ ka sa de sisan o de la m'o Mais fɔ. un jour, Nga nous dono- devons être comme l'apôtre Paul. La mort est un gain pour nous qui sommes marqués par le sang de l'agneau immolé à Golgotha. Don dɔ la an na kɛ i ko ciden Paul y'a fɔ cogo min na saya kɔni ye tɔnɔ ye anw ma anw minnu ni Yesu Krista ka taamasiyɛn b'an kan. Nous sommes préservés et graciés par l'agneau immolé. Anw maralen don ni ka nɛɛma ka anw hɔrɔnya ala ka sagaden mun Donc fagara kosɔn. célébrons donc la fête. C'est un ordre de célébrer cette fête de Pâques. Célébrons la fête de Pâques, c'est un ordre. Ka pagi seli kɛ o kɔni ye cikan ye cikan mun ni ala yɛrɛ y'a fɔ. L'agneau qui égorgeait les Hébreux représente l'homme des choses à venir. Sagaden mun ni yahutuw ye a faga o kun ye cikan nata kofɔtɔ ye an ye. C'est-à-dire Christ, le Fils de Dieu, venu dans la chair afin d'offrir sa vie O ye pour chacun de nous. Krista ye mun nana ka farisogo ta k'a ka ɲɛnamaya di anw kosɔn. N'est-il pas merveilleux? Yala nin tɛ koba ye wa kabako ye. Personne ne pouvait payer. Mɔgɔ si kun tɛ se ka nin sara. Tu ne pouvais pas payer par la richesse de tes parents. I kun tɛ se ka sara ni i masaw ka nafolo ye. Mais Dieu a eu un grand amour à notre égard. Nka ala ye kanuyaba sɔrɔ an ta fan Mais fɛ. si Jésus était venu et il n'est pas allé à la croix, c'était foutu pour nous. Nka ni Yesu kɔni kun nana ni a kun ma taa fagali jiri kan gɛngɛ jiri kan an kɔni o kun Nous étions destinés à o kun ye a l'oppression. banlen ye an kun bɛ to badabada jɔnya la. Nous étions destinés à l'oppression du péché et de la mort. An kɔni kun bɛ to sa badabada jurumu ka jɔnya la.
Mais Christ a décidé qu'on puisse l'égorger à notre place. nga krista sɔnna ale ka faga anw nɔ na Et il a dit, il a fait sans ouvrir la bouche. a fɔra ko a ye o kɛ a ma a da waga. C'est pourquoi dans Jean 1, verset 29, l'apôtre Jean, le Baptiste, ayant compris cela, qu'il y a une corrélation entre ce qui s'est passé en Égypte et la venue de Jésus-Christ, l'agneau, il va dire, voici l'agneau qui ôte le péché du monde. An b'a ye o de la mun ye yohana ye yohana batiseli kelen kɔni ale kɛlen ka o faamuya k'a fɔ ko tɛmɛlenw taamasiyɛn de don a ye yesu natɔ ye a ko nin ye ala ka sagaden ye mun bɛ an ka jurumu bɔ an na. Parce que l'agneau immolé par les Hébreux est une image de Christ et il en avait toutes les caractéristiques pour cela. Ka da kan sagaden fagalen Hébreux fɛ ni o ye yahudiw fɛ ye o kun ye Krista ɲɛbila ye o taamasiyɛn. L'agneau devait être sans défaut. Christ est venu et s'est offert sans défaut. Sagaden kun kan ka kɛ nɔntan ye Krista nana ka a yɛrɛ di ka kɛ saraka ye nɔsi kun tɛ a la jurumu t'a la. Pierre chapitre 1 le verset 18 à 19 dit ceci. Pierre fɔlɔ sura kelen a verset 18 ka se 19 bɛ nin fɔ an ye. Vous savez que ce n'est pas par les choses périssables, par de l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez hérité de vos pères, mais par le sang précieux de Christ. A b'a dɔn ko on lit le passage. 1 Pierre 1 18 19. A ye kɛ to Pierre fɔlɔ sura kelen verset 18 ka se 19 ma. Pierre 1 18 19. Kamasɔrɔ aw b'a dɔn ko aw ma kumabɔ ni fɛn tolitaw ye i ko wari ni sanu ka bɔ aw taamacogo fufafu la aw kalanna o min na aw faw fɛ nka aw kumabɔra ni Krista joli ye o ka fisa fɛn bɛɛ ye ale kɛra i ko sagaden nɔsi t'a la nɔgɔyɔrɔ t'a la ala ka duba ka kuma. Toute sa vie terrestre, Jésus, même aux yeux des observateurs les plus hostiles, il fut impeccable. Yesu a ka ɲɛnamaya la hali mɔgɔ minnu ni o kun ye seerew ye mun bɛ k'a lajɛ ala a ko man di minnu ye bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko a taamacogo fiɲɛ si kun tɛ a la. Tout en étant mis à l'épreuve, il n'a pas bronché. Hali k'a sɔrɔ a donna kɔrɔbɔli la a ma yɔgɔyɔgɔ. Jusqu'à ce que les scribes même vont dire, mais il nous défie, cet homme il est sans défaut. Fɔ sɛbɛnnikɛlaw yɛrɛ bɛ taa k'a fɔ ko nin kɔni bɛ ka anw kɔrɔbɔ nin cɛ kɔni hali fiɲɛ foyi tɛ a la. Mais il fallait que la volonté de Dieu s'accomplisse, le plan de Dieu s'accomplisse pour Israël et pour l'humanité tout entière. Nga fɔ ala ka ko bolodalen o kun ka dafa ala ka fɔlen bɛɛ lajɛlen kun ka dafa Israël ye ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye. Si vous voulez encore enrichir votre répertoire biblique, allez-y lire ça dans Luc 11, 53-54. Ni aw b'a fɛ ka faamuyali sɔrɔ halisa o la a bɛ taga Luka sura 11 a verset 53 ani 54. Et dans Jean 8, 46, voici ce que lui-même il va dire. Yohana sura 8 a verset 46 la a yɛrɛ bɛ mun fɔ o filɛ. Qui d'entre vous me convaincra de péché? Ko jɔn aw cɛma na jurumu ne jalaki jurumuko la. Si je dis la vérité, pourquoi ne vous croyez-vous pas? Ni ne bɛ tiɲɛ fɔ aw ye mun na aw tɛ da ne la. Même Pilate, le chef politique de son temps, a été émerveillé par Jésus. Hali Pilate o mun kɛra ɲɛmɔgɔ ye wagati la politiki ɲɛmɔgɔ don ale yɛrɛ kabakɔra Yesu la nin wagati la. Parce qu'il dit, je n'ai vu aucune faute en cet homme. Mais pourquoi vous voulez le crucifier? Ka da kan ale ko ma fiɲɛ si ye nin cɛ la mun na aw b'a fɛ a ka gɛngɛ ye. Chers frères et sœurs, il fallait qu'il aille à la croix. Il fallait qu'il aille à la croix dans la volonté suprême de son Père et dans l'amour impeccable du Père pour chacun de nous. Mais par la célébration de la Pâque également pour les Juifs, c'est pour se rappeler les bontés de Dieu à leur égard. Nga yautu fana ka pagisel la o ye ka an hakili lajigi ala ka ɲumanyaw bɛɛ lajɛlen na ye. Cette faveur qu'ils ont eu de Dieu pour les faire sortir de l'esclavage de Jésus. Ala ye o ɲumanya mun kɛ u ye ka u labɔ jɔnya la Misira jamana kan. Et pour nous chrétiens, elle symbolise ce que Jésus, l'agneau de Dieu, a accompli pour nous à la croix.
ani anw danabaw fɛ o ye o bɛ kɔrɔ mun jira an na o ye ala ye a b'an hakili jigin ala ye Yesu Kirista di ka kɛ saraka ye gɛngɛjiri kan k'an hɔrɔnya. Les Juifs n'ont pas eu ce privilège. Yahutu olu ma se ka ni kunnandiya sɔrɔ. Mais nous célébrons la fête de Pâques à l'intention de la mort et de la résurrection de Jésus-Christ à notre faveur. Nga anw bɛ pakiseli kɛ ka miiri matigi Yesu Kirista ka saya n'a kunuli la a ye o ɲumanya mun kɛ anw ta fan fɛ. Les Juifs n'ont connu que la préfiguration de la Pâque jusqu'à la venue de Jésus. A ɲɛjiraw de Yahutu a ɲɛjira taamasiyɛnw de yirala Yahutu la fo ka se Yesu yɛrɛ nali ma. Mais maintenant, nous avons le privilège, la grâce de vivre dans l'accomplissement de la nga bi anw de ye a kunnandiya sɔrɔ ka se ka ɲɛnamaya o nɛɛma la. La nuit où l'agneau a été immolé. Su mun ni sagaden sarakala. La nuit où la vie lui a été ôtée par force. Don mun na ni a nin bɔra a la wajibi la. La nuit où il a subi la mort. Su mun na ni a fagara. Chers frères et sœurs, c'est sérieux. C'est pourquoi nous ne devons pas jouer avec notre foi chrétienne. L'annonce que Jésus-Christ a subi à la foi, à la croix, c'était inouï. C'était inouï. Il n'a pas seulement été violaté à la croix, mais il a été également abandonné par ses amis. C'est pourquoi il voyait tout cela venir dans le jardin de Gethsémane. Dans le jardin de Gethsémane, il voyait chacun de vous. Il voyait le combat qu'il menait pour chacun de vous. Il voyait vos visages parce que vous avez été prédestinés avant la fondation du monde. À Gethsémane, il savait que Adam, le premier Adam a échoué. Si le deuxième Adam échoue, c'est fini. Gethsémane a kuma doko adama folo o koni masika aka bara cimu kalfaraw ma moke ngani adama flana no kun desera aka bara la doron ko kun cena. À Gethsémane, il voyait que chaque personne parmi vous était précieuse à ses yeux, donc il pouvait se donner. Gethsémane a kuma yeko aw be kelengele kunye ko baye abolo fen na fama mawya abolo odla akume sonka ayre saraka. Pourquoi ne supportons pas les petites souffrances de la vie? Muna toro misemani mu mansoro nyenama la ntisogo munyu. Pourquoi passons-nous le temps à se plaindre les uns des autres? Muna ame daji koro kuma fo nyogon kama wakati bela jele. Pourquoi nous ne nous mettons pas à la disposition? Pourquoi on doit nous négocier? Pourquoi on peut servir Jésus? Muna ante anyere di fo ka akeka annege walsanga barake matigi. Pourquoi quand vous dites venez on va louer le Seigneur, venez on va faire un séminaire, tout le monde se traîne, on voudrait qu'on nous surprise. Mais lui, qu'est-ce qu'il a fait pour nous? Muna ni abe foka ayena anka ala bato ayena anga ala tanu ayena anga séminaire ke bela jele kon mi sen sulu salate no nga alaye mun beke anye. Il a accepté d'être abandonné par son père. Ale sona afaka bla. Il a accepté d'être trahi par des gens qui ont vécu avec lui 3 ans. Asona moka jamfama mo munni unyana mayara na aye san sabakono. Et vous imaginez? Awbe ka lajeke. Dimanche o jama ba mun kunbɛ ka kunbɛ ka ablasara k'a fɔ ko Ozana Dawuda denkɛ mun natɔ filɛ an bɛ bato. Mais vous savez ce que Jésus a vu? Aw b'a dɔn Yesu ye mun ye? Il n'a vu que l'hypocrisie de la population. A ye mɔgɔw ka filangafoya de ye. Et aujourd'hui encore des fois Jésus-Christ doit faire face à notre hypocrisie. Hali bi fana halisa Yesu Kirista a bɛ an ka filangafoyaw ye o. De ne pas donner Jésus je t'aime, mais quand il veut nous demander au service, nous avons tous sortes de prétextes à nous justifier. An b'a fɔ an da la ko Yesu an b'i kanu nka ni a sera ko ka baara k'a ye an bɛ bɔcogo sɔrɔ an yɛrɛ ye cogo bɛɛ lajɛlen na. Nous sommes devenus plus importants que Jésus, que nous pensons que nous célébrons, mais nous sommes au-dessus de lui parce que nous ne sommes pas à l'obéir. Anw kɔni bonyana an yɛrɛ bolo ka tɛmɛ Yesu Kirista kan n'a fɔra ko ka n'a bato an bɛ cogoya sɔrɔ bɔda sɔrɔ an. Regarde ce que le passé il m'a fait, regarde ce que l'ancien il m'a fait, regarde ce que ma soeur il m'a fait. Oui, on ne va pas accepter que je puisse m'exprimer. À cause de ça, je suis ton frère, je suis resté sur les pas.
amma foko allaje karamo ye mun kenena allaje makoro ye mun kenena allaje ni balwa muso ye mun kenena ambe anyere boya no e ka funute ka sigi. Et vous savez ce qui se passe? Satan, il est de nous. abado mumeke sitane be anlaje abe yele amma ola. Et Jésus-Christ, il est attristé à cause de nous. Yesu Krista adusube kasika sabuke aunye. Mais là, à Gethsémane, Enga Gethsémane dans la fraîcheur de la vie passée, c'était le printemps, il faisait froid. osu sumalen konana kadaka nene wakati kundo nene kumbe. Il était face, lui seul, à la mort. Ale kelen kun jolembe saya nyekoro saya kama. Il était seul, face à l'amour de son père. Ale kelen kun jolembe afaka kanwe nyekoro. Il était là pour représenter chacun de nous. Qu'est-ce que je vais faire? Akumbeye ka on bela jele kelengelen de norota jorota mena munke. C'est que nous, les chrétiens, nous ne comprenons, nous jouons avec. Jésus-Christ est devenu péché à notre place. On danabao ante ode famia anka do Yesu Krista kera jurumunya on nona. Vous savez ce que ça veut dire? Obado okoro donwa. Que le Fils de Dieu qui est saint, il est devenu adultère. C'est ça le péché. Okoro ya yira ko ala de mun ka senu ko okera jato ya kelanye ode jurumuye. Il est devenu voleur. C'est ça que ça veut dire. Ale kera zonye okoro yode. Il est devenu péché. Tout ce qui est sale aux yeux de son père, c'est pourquoi son père l'a abandonné à lui-même. akera jurumuye feo nogolelo akera ode la fa fana ye abla. Pourquoi? Muna À cause de toi et à cause de moi. akera ekoso okera nekoso. Pourquoi? Kundumena Parce qu'il était animé d'un amour très profond pour son père et pour chacun de nous, même ceux qui ne sont pas encore nés. kadaka akufalembe kanuyala ka nyeshi ema ka nyeshi nema ka nyeshi afama ka nyeshi ambe kelengele ma alminu mabange folo. La nuit où le jugement est passé sur l'Égypte, il a dit qu'une nuit sombre et tout était tombé sur l'Égypte. Et c'est ce qui s'est passé pour Jésus également. Abe fo saya sera misra kauma domuna o denfolo fagara sumuna afora ko nyangata do binaw ko Le jugement est tombé sur lui. Kiri binaka osu. Quand tu vas te lever pour partir à la maison, Ni be wuli kataso quand ici tu n'as rien compris, ni ma foi famia garde dans ta pensée. atoy hakila Le jugement est tombé sur lui. kiri bina À aka ma place. ne nona. C'est pourquoi le Père peut nous pardonner. O de la fa be se ka yafa Le ama. moment est venu que vous puissiez vous repositionner. Wakati sera bela jele ka Le moment est ijorota. venu que vous soyez sérieux avec votre foi. Wakati sera bela jele ko ngai ka dana mine Le sebela. moment est venu que nous les laissions la première place dans notre vie et dans notre église. Wakati sera sa anka joro folo di ama anka nyema la anka Jésus église n'est ko. pas venu chercher une position. Il est venu offrir sa position à Satan. Yesu manna ka joro nyini anana ka joro di sitanema. Mais il attendait de recevoir la position suprême de son Père. Nga akumbe ka konoli ke ka joro belebele soro munye joro bela jele sanfeta ya fa. Mais qu'est-ce que nous faisons aujourd'hui dans Nga l'église? ambe munke bi On église ko. passe tout le temps à se battre pour une position. Ambe wakati bela jele ke ka nyogon kele joro no fe. Une importance à cause de la position. Alors que la position c'est pour servir. Ambe nafamba di anyerema joro la kata ka soro joro etemetaye. La position doit nous amener dans une attitude d'humilité et d'effacement. Joro baw kan kan nani anye hakilna kono mumbe ato amanyere majigi ni ka yoroti toma ka ke ka baraka uye. Oui, Christ a été immolé pour nous. Chendo Krista sara fagara aunye. Dans sa chair, il a été détruit. A farkolo la anyonyona. C'est pourquoi il va dire, celui qui mange ma chair et qui boit mon sang a la vie éternelle. Et c'est vrai. O de la aba foko mogo mumme ne sogodu mogo mumme ne joli mi o tigi na nyana ma bambal soro chendo. Et je ne ressusciterai un jour. Ni ne na o tigi la kunu dono la. C'est pourquoi le christianisme c'est une religion d'espérance. O de la danaya ye dine mu ni jigiya de ba kono. La maladie, Akake banala que tu meurs par une exécution quelconque. ikasa bana fe walma ikasa doki faga walma ika accident ke kasa Cette espérance vivante doit nourrir le cœur de chacun. Un jour, il nous ressuscitera. ni jigiya kan ka an bela jele dusukunde lafa ka o nyanamaya ka donko ko dono la na kunu. Et quand Satan vient, Ni sitane nana il dit Moumouni. aba fo karamogo Il dit, regarde ce qu'il est. afle mundo Mais Jésus dit à Satan, mon sang, moi l'innocent, mon sang le couvre, tu ne peux rien contre lui. nga Yesu ba fo ne munye jalagi bale ne joli be adatu ko tina seka fo ike ala Chers frères et sœurs, mbadew pendant des siècles, en obéissant à la demande de l'Éternel, les Hébreux ont
sacrifier des agneaux. ka wagati la walsa ka matigi ka ɲumaya ka waliɲuman dɔn seli kɛ hébreu ye sagajigi nɔntanw Pour faga célébrer la Pâque en souvenir de leur délivrance de l'esclavage de l'Égypte et de leur sortie dans la nuit noire. walsa ka u ka nisɔndiya yira ka o ɲɛnajɛ kɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnyali ka bɔ Mais ce misira soir, jɔnya juru la Dieu voudrait nous rappeler. nka bi su in na ala b'a fɛ k'an hakili jigin Vous imaginez si on était au temps ancien, la cour devait être remplie d'agneaux. aw bɛ miiri ni an tun bɛ layidu kɔrɔ wagati la ni kurukɔnɔna bɛɛ lajɛlen tun bɛ fa sagadenw na Nous sommes combien de familles dans l'église de Daoudabougou? anw ye ga joli ye dawurabugu église kɔnɔ Vous voyez ce texte du couteau à couper les gorges, l'odeur du sang, les caca par-ci par-là, c'est tellement sale et nous devons faire ça pour notre libération. Mais Jésus-Christ a dit ça suffit, moi je le fais. aw ka miiri o la dɔrɔn o saga baden bɛɛ lajɛlen ko muru bɛ ka ta k'u kantigɛ joli kasa ni sagabo kasa an bɛ o bɛɛ lajɛlen mɛn o saga bɛɛ lajɛlen fagali la nka yesu ko ayi ko ne ye n yɛrɛ di o b'a C'est bɔ pourquoi rappelons-nous de ces paroles de l'apôtre Paul nka o de la an k'an hakili jigin cilen paul ka nin kuma na que j'ai cité plus haut. ni n ye o kuma fɔ n kɔnna k'o kuma fɔ Nous comprenons que par Jésus, notre Pâque a été immolée. an b'a faamuya ko yesu kirisa la anw ka tɛmɛ ka saraka Et demain, fagara nous pourrons parler de l'importance de Jésus-Christ. sini an bɛ se ka kuma o nafan kan yesu kirisa nafan Désormais, nous sommes délivrés de la puissance du péché. anw kɔni hɔrɔnyana ka bɔ jurumu jɔnya ma sisan Par Jésus, nous devenons une nouvelle nature, une nouvelle vie. yesu kirisa la anw kɛra ɲɛnamaya kura ye Nous sommes une nouvelle pâte. anw kɛra Une nouvelle pâte. anw kɛra mugu kura ye mugu ɲigilen kura ye C'est ça la joie des Pâques. o de ye pagi nisɔndiya ye C'est pas tous ces viandes et puis ces pains de Pâques que vous avez préparés qui sont importants. an ka finiba ninnu ni sogobaw bɛɛ lajɛlen tɛ olu tɛ a nafan ye Mais n'empêche, les femmes, faites-nous bien manger quand même. an ka o kana bali musow a ye dumuni duman kɔni tobi ka d'an ma Je ne suis pas en train de dire ça là pour que vous rentrez à la maison pour dire à vos maris, le pasteur Emmanuel a dit que manger là, c'est pas important, c'est important. n ti ka nin kuma fɔ n'aw segira so a k'a fɔ cɛw ma ayiwa karamɔgɔ emmanuel ko dumuni ko in ko nafan t'a la nafan b'a la dɛ Notre corps de péché a été mis à mort. anw ka farisogo sabaga o donna saya la Puisque Jésus a été crucifié dans sa chair. sabu yesu kirisa ale gwengena a farisogo la C'est pourquoi le Nouveau Testament nous montre l'accomplissement de la Pâque en la personne de Jésus-Christ. o de la layidu kura bɛ pagi dafalen yira an na yesu kirisa la Et c'est pourquoi quand le prophète Jean-Baptiste, en voyant Jésus venir à lui, il s'écria, Jean 1,29, voici l'agneau de Dieu. o de la yona batiselikɛla a ye yesu natɔ ye wagati min na a pɛrɛnna k'a fɔ ko ala ka sagaden natɔ filɛ Et l'agneau en question est une référence à l'agneau de Pâques qui est offert en sacrifice pour le péché. ani o sagaden o bɛ sagaden mun tun bɛ kɛ pagi saraka ye a b'o o de taamasiyɛn yira L'ancienne alliance était une figure de l'évangile de la nouvelle alliance. layidu kɔrɔ ale tun ye layidu kura taamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen yirali ye Et le peuple de l'ancienne alliance pouvait croire à l'évangile de grâce à travers Pâques qui se pointait vers Jésus. ani layidu kɔrɔ siyaw tun bɛ se ka da kibaru duman nɛɛma kibaru duman la o mun bɛ yesu kirista la Chers frères et sœurs, n badenw en guise de conclusion, ka a kun cɛ voici ce que je vais dire. n b'a fɛ ka nin fɔ Maintenant, il est devenu notre Pâque immolé. a kɛra anw ka tɛmɛ ka saraka fagalen ye À chaque fois que nous mangeons la suite, et Dieu voulant, le lundi, nous allons avoir la Sainte Seine, que cela puisse avoir une signification pour nous. wagati o wagati ni an bɛ o dun ni ala sɔnna ma ntɛnɛndon an bɛna matigi ka tabali ta o ka kɛ taamasiyɛn ye anw ye À ce dernier repas, la nuit de Pâques, Jésus va dire, c'est moi-même qui va m'offrir pour vous. a ka su laban tɛmɛ ka seli dumuni na yesu b'a fɔ ko ne yɛrɛ de na n yɛrɛ di En guise de conclusion, retenons ceci. ka kuma kuncɛ kuma na a ye nin to aw hakili la La fête de Pâques célèbre la mort et la résurrection de Christ. pagi seli ale bɛ yesu saya n'a kunuli C'est de la ko fɔ fête la plus importante pour les chrétiens. o ye seli mun ni a nafan ka bon danabaw ka ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen ka bon n'a bɛɛ ye munna Parce que l'Église est née à la foi. ka d'a kan egilizi bangera gɛngɛjiri de kan L'Église que nous constituons, je ne parle pas de dénomination, l'Église universelle que nous constituons est née à la foi. egilizi ni o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen egilizi n ko nin tɛ taabolo ko kuma tɛ dɛ ni na egilizi bangera gɛngɛjiri de kan
a bɛ kɔrɔ bɛ mun fɔ a bɛ kɔrɔ nin bɛ a kɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɔ Parce que à partir de la croix, un nouveau peuple est né. ka d'a kan gɛngɛ jiri kan siya kura bangera À partir de la croix, une nouvelle humanité est née. gɛngɛ jiri kan siya kura diɲɛ kura daminɛna Compréhension de cela que l'apôtre Paul va dire, toutes les anciennes choses sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. o faamuyali de fɛ ciden paul b'a fɔ ko fɛn kɔrɔw bɛɛ lajɛlen tɛmɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra kura ye Ce soir, regarde à ta vie. bi su in na i ka ɲɛnamaya lajɛ Toutes les anciennes choses sont passées parce que Christ est mort à la croix et est ressuscité d'entre les morts. fɛn kɔrɔw bɛɛ lajɛlen tɛmɛna sabu krista sara gɛngɛ jiri kan ka kunu Elle est au cœur de notre foi chrétienne, o la fête de bɛɛ o Pâques. kɔni paki seli kɔni ye anw ka danaya cɛmancɛ kolo dɔ ye Et la a jɔsen dɔ résurrection ye du Christ est l'accomplissement des promesses faites par Dieu à son peuple. ani yesu krista kunuli o ye ala ye layidu mun ta a ka siya ye o y'o fana dafali ye Dieu envoie son Fils unique Jésus pour racheter l'homme, ala ye a denkɛ kelen pe yesu krista ci walasa ka mɔgɔw kuma bɔ pour l'extirper par sa passion de l'esclavage du mal et pour pardonner ses péchés. walasa ka a bɔ a ka tɔɔrɔw fɛ k'a bɔ a ka jurumu na k'a hɔrɔnya Et c'est là que je vais m'arrêter. n bɛ jɔ yan bi Christ est venu mourir pour que Dieu puisse me pardonner de mes péchés. krista nana ka sa walasa ala ka ne ka jurumuw yafa n ma Christ est venu mourir pour que les accusations de l'ennemi ne puissent plus m'atteindre. krista nana ka sa walasa jugu ka jalakili kana se ka ne sɔrɔ bilen Christ est mort à la croix et ressuscité pour que je puisse avoir une nouvelle vie remplie de dynamisme du Saint-Esprit. krista nana ka sa gɛngɛ jiri kan ka kunu walasa ne ka se ka ɲɛnamaya sɔrɔ ɲɛnamaya galabu kɛnɛyalen nka ka nisɔndiya o la Christ est venu immoler à la croix pour moi pour que la tristesse qui couvrait ma vie soit remplie par la joie de la résurrection. krista nana ka sa ne ye walasa ɲɛnasisi mun kun bɛ ne kan o bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛma ka kɛ nisɔndiya ye Alors nous sommes appelés à nous arrêter à 20 heures. a bɛ ɲinan fɛ ko an ka jɔ nɛgɛ kaɲɛ mugan Alors, nous wagati avons encore 15 minutes pour voir s'il y a des questions. miniti 15 b'an bolo halisa n'a y'a sɔrɔ ɲininkaliw bɛ yen Autrement, après, nous allons rentrer dans un temps de silence et de prière. o kɔfɛ an na don wagati dɔ kɔnɔ k'an makoni ka ala deli S'il y a une ou deux questions ni ɲininkali dɔw bɛ yen d'éclaircissement, walasa ka faamuyali sɔrɔ on va les prendre. an bɛna o ɲininkaliw ta ɲininkaliw wagati don Oui, Émile. Merci beaucoup pour cet enseignement très efficace. Alors, je voudrais poser une question parce que dans l'intervention du pasteur Emmanuel, il a fait comprendre que la fête de Noël n'était pas une institution de Dieu et que nulle part nous n'avons alors des indications par rapport à cette fête-là. Moi, je voudrais comprendre, est-ce que les Juifs célèbrent Noël aujourd'hui et d'où est-ce qu'il tire son fondement? Merci. D'accord, donc Emile ka ɲininkali ko karamɔgɔ ka kuma na a y'a yira k'a fɔ ko n'an ye ala ka kuma lajɛ Noël seli ale ko tɛ fɔ yɔrɔ si ale b'a fɛ ka ɲininkali de kɛ k'a faamuya yala yahutu u bɛ Noël seli kɛ wa walima Noël seli yɛrɛ a hakilina bɔra yɔrɔ jumɛn donc a jusigila ye fɛn jumɛn ye a ka ɲininkali y'o ye. Chers frères et sœurs, moi je me base sur la parole de Dieu. Je n'ai pas vu une inscription sur la fête de Noël. n badenw ne bɛ sinsin ala ka kuma de kan ne ma fɛn ye Noël seli Je ne suis pas en train de dire, il n'est pas question de la naissance de Jésus, c'est dans la Bible. n tɛ k'a fɔ ko Yesu Kirisa bangeliko kuma ma fɔ dɛ o bɛ ala Mais ka kuma en kɔnɔ aucun moment Dieu a dit célébrer la naissance de Jésus. nka yɔrɔ si ala fana m'a fɔ ko ka Yesu bangeli seli Une kɛ. grande majorité des Juifs ne fêtent pas Noël, mais Noël est devenu commercial. yahutu fanba bɛɛ lajɛlen o si tɛ Noël ɲɛnajɛ kɛ nka Noël ko kɔni kɛlen bɛ jagokɛ ko dɔ diɲɛ kɔnɔ bi. Noël est devenu beaucoup plus commercial. Noël kɔni kɛra wari ɲini sira ye. Et vous le sentez au Mali, quand il y a la fête de Noël, même les autres religions fêtent Noël avec nous. Parce qu'ils font du business. ani a b'a ye hali Mali kɔnɔ yan ni Noël kɔni ko fɔra bɛɛ lajɛlen bɛ a ɲɛnajɛ ka diinɛ wɛrɛw ka d'a kan
jago caman bɛ kɛ a wagati la. Alors je ne suis pas en train de dire non plus qu'il n'est pas juste de fêter Noël. N tɛ k'a fɔ fana ko Noël seli man ka kɛ. La décision de fêter Noël est venue d'une convention unitaire des pères de l'Église de fêter Noël. Ce n'est pas par rapport à la Bible de se rappeler que Dieu... Et c'est quand même un peu sombre. Je pense que je ne vais pas rentrer dans les détails cette nuit. Noël seli kɔni a hakilina bɔra église jusigibagaw la u ka bɛnkan don k'a kɛ. Bon n t'a fɛ ka don a kɔnɔna na ka bɛɛ Parce lajɛlen fɔ. qu'il y a beaucoup d'éléments qui ressortent dans la fête de Noël qui sont troublants. Ka d'a kan fɛn caman bɛ ye Noël ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ni a dɔw bɛ mɔgɔ fili dɔɔni. Il y a eu ce qu'on appelle l'infiltration paganisme dans la fête de Noël. Mun ye diɲɛ kɔnɔ ala dɔnbaliw ka ɲɛnajɛ cogoya dɔw taara ka don Noël yɛrɛ kɔnɔ. À l'époque, il n'existait pas, quand on instituait la fête de Noël, il n'existait pas des églises évangéliques. Il n'y avait que l'église catholique, l'église universelle. Noël seli bɛ sigi sen kan wagati mun na église évangélique kun tɛ yen, donc protestant kun tɛ yen, nka catholique église catholique de kun bɛ yen. Et la fête de Noël est la prolongation de tout ce que Constantin Ier a amené au sein de l'église. Ani Noël seli Constantin Ier o kun ye Constantin Ier était l'empereur de l'empire grec. Donc grécu ka donc romain ka masakɛ dɔ bɛ yen, Constantin Ier ale nana ni hakilina minnu ye chrétien kɔnɔna na Noël seli b'o kɔnɔ. À partir du 4e siècle, le christianisme est devenu religion d'État dans tout l'empire romain. San 400 kɔfɛ église daminɛ na, donc Yesu nali san 400 On a tendance à oublier cela. Chrétien kɛra Romains ka masaya ka diinɛ ye. Et ça a amené la persécution des Juifs à qui appartiennent les alliances. Kɛra sababu ye ka kɔrɔbɔli se ani ka tɔɔrɔ se yahudiw ma, olu mun ni layidu tigiw don. Et c'est dans cette mouvance-là où on a institué ce qu'on en appelle la théologie des remplacements. Israël n'est plus de Dieu, c'est l'Église qui remplace Israël. Wagati de la hakilina minnu nana k'a fɔ ko ka falenw kɛ Israël tɛ bilen, ala ka siya ye bilen, nka église de bɛ o nɔ na sisan. Alors qu'est-ce qui s'est passé à Constantin Ier? Mun de kɛra Constantin Ier, ale ye mun de kɛ? Il a essayé de christianiser certaines pratiques paganistes. Taabolo dɔ tun bɛ o ala dɔnbaliw fɛ, a y'a lajɛ k'o taabolo dɔ ta ka na don chrétien k'u kɛ chrétien taabolow ye. Et ces stigmates du passé sont solidement ancrés dans le catholicisme encore aujourd'hui. Ani o hakilinaw u kɔni sinsinlen bɛ halisa catholiquew ka taabolow kɔnɔna na. Les Juifs ne fêtent pas Noël. Ça n'a pas de signification pour eux. Yahudiw tɛ Noël seli kɛ, Parce que kɔrɔ t'a la u beaucoup de fɛ. Juifs ne croient pas que Jésus est encore venu. Ka d'a kan Yahudiw yɛrɛ caman fana ma da la fɔlɔ ko Yesu nana. Et je me rappelle ces jours quand on était en Israël, notre guide nous disait qu'ils attendent encore le Messie. Ils ne croient pas du tout que le Messie est venu. Eux, ils l'appellent un imposteur. Hakili b'a la, an taalen Israël mun tun bɛ an bilasira an ka taamaw na, ale tun bɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ Masiya makɔnɔ halisa. Anw ko bɛ mun ma ko Yesu, o ye nkalontigɛla ye olu bolo. Tu fais quelque chose avec laquelle tu approuves, mais ils n'approuvent pas Noël. I bɛ fɛn dɔ kɔni ɲɛnajɛ kɛ i dalen bɛ fɛn mun na, donc olu ma da Noël ko Et yɛrɛ la. les Juifs sont scripturaires. Ils ne fêtent pas autre fête si ce n'est que les fêtes qu'il y a dans la Bible pour eux. Ani Yahudiw bɛ sinsin ɲɛnajɛ minnu sɛbɛnlen don Ala ka kuma kɔnɔ, olu bɛ sinsin o ɲɛnajɛw de kɛli kan. Donc, Noël est une convention de nous les chrétiens, pendant les papes, pour qu'on puisse fêter Jésus, mais ça a une signification. On n'a pas le temps. Un jour, on va avoir un partage plus approfondi là-dessus. Noël kɔni ale ye bɛnkan ye anw chrétiens yɛrɛ fɛ ka nin ɲɛnajɛ kɛ. Bon, an bɛna don a kuma ka a fɛsɛfɛsɛ siɲɛ wɛrɛ. Malheureusement, nous mettons sous témoin la fête de Pâques qui est biblique par rapport à Noël. Ɲɛnasisi ko don, an kɔni bɛ Pâques seli ko o kɛ ɲɛnajɛ nin ye ten dɔrɔn ni an y'a sanga ni Noël kɛcogo ye. Voici ce que je peux dire là-dessus. N bɛ se ka mun fɔ a kuma kunkan o de filɛ nin fɔlɔ. Est-ce que vous connaissez l'origine de l'arbre de Noël? Yala, o b'a fɔ mun arbre de Noël
u bɛ yiri ɲɛjira mun jɔ ka yiridenninw kɛ k'a la ni ka fɛngɛw k'a la est ce que a b'u kɔrɔ dɔn. C'est du paganisme chez les germaniques. o ye danabaliw ka hakilinan dɔ ye. Qu'on a pris. O taara. Et que les missionnaires sont venus nous acculturer avec ici. Missionnaires donc olu nana ka o hakilinan fana don an na yan. Et quand il n'y a pas l'arbre de Noël, il n'y a pas Noël. Ni o Noël jiri tɛ yen nɔ a bɛ ko Noël tɛ yen. Donc je ne suis pas en train de dire qu'on fait mal. Hein. N kɔni ti k'a fɔ k'an bɛ ka kojugu kɛ dɛ. Mais il faut connaître l'origine des choses. Nka i ka fɛnw u bɔra yɔrɔ mun na. C'est la culture. U bɔra yɔrɔ mun na fɔ i k'o dɔn. Voilà, il ne faut pas célébrer les choses parce que c'est dans l'église, c'est de Dieu. C'est pas vrai. Kana fɛnw ka u ta k'u yanga ten dɔrɔn k'a fɔ k'a bɛ ka kɛ église la a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye. Je peux sortir tout un papier sur l'arbre de Noël. N bɛ se ka gafeba bɔ Noël jiri in kun kan. Et puis les œufs, vous savez en Europe il y a les œufs de Pâques. Il y a les œufs de Pâques. Ani fɛnw fana a b'a ye k'a fɔ tubabula u bɛ fɛn dɔ kɛ Noël fɛnw donc. Et les œufs de Pâques est une ancienne pratique paganiste dans l'empire babylonien. O fana o fanko fana o ye hakilina mun ni a bɔra aladɔnbaliw fɛ yen nɔ Babylone. Si vous partez en Europe, si vous partez aux États-Unis, il y a les œufs de Pâques un peu partout dans les magasins à ce moment même. De toutes sortes de couleurs. Ni aw taara Europe jamanaw ka b'a ye yɔrɔ caman na u bɛ fɛn mun yira ko Pâques fan olu bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na donc kɔnɔfan jatew do donc u bɛ u labɛn ka bila donc fɛn dɔw cadeau b'a dɔw kɔnɔ fɛn caman bɛ yen nɔ mais hakilina bɔra danabaliw de la. Merci Seigneur, les missionnaires nous ont pas amené ça. Sinon on allait aussi adapter ça comme nous on adapte tout. Barika Ala ye missionnaire comme mana n'o ye ɲɔgɔn da an b'o sira fana minɛ. Nous on adapte tout. Les missionnaires a fait, nous on fait aussi. Fɛn o fɛn kɔni an b'a fɔ missionnaire mun k'an b'o kɛ. Sans savoir quelle est l'origine de ces choses-là. K'a sɔrɔ an tɛ a ko jujɔn dɔn. Heureusement ils n'ont pas amené les œufs de Pâques. Je ne sais même pas où on allait trouver ces œufs-là. Donc a kɔni kɛra kunnajɛ u ma na n'o hakilina ye ne yɛrɛ tun t'a dɔn n'an b'o sɔrɔ yɔrɔ min na. Et les œufs de Pâques sont faits avec le chocolat. Ani o Pâques o fan mun ko bɛ fɔ fana n'a bɛ dilan ko sɛfan a bɛ dilan ni chocolat de. Si vous partez actuellement en Europe, les enfants passent leur temps à colorer les œufs. Il y a toutes sortes de couleurs et ce sont les œufs de Pâques. Ni a taara tubabu jamana kan sisan a b'a sɔrɔ u bɛ ka o fɛn taamasiyɛn caman ta ka couleur caman kɛ a la. Ça c'est vraiment horrible pour les juifs. Et ils ne supportent pas ça du tout. Yahutu kɔni tana ye o yeli ye o kɔni man d'u ye cogo si la. Ils ne veulent pas qu'on puisse pervertir ce qui est pur, ce qui est saint et qui vient de Dieu par mun ye sanuman ye u t'a fɛ u ka yɛlɛma cogo si la ka o cogo tiɲɛ. Je vais vous inviter à un temps de prière maintenant pour terminer, avant de donner la place à Jacques. N bɛna an bɛɛ lajɛlen wele an ka don deli wagati dɔ kɔnɔ sisan yanni n ka yɔrɔ di Jacques ma. J'aimerais qu'on puisse se rappeler de cet agneau qui a été immolé pour nous. N b'a fɛ an k'an hakili jigin ni sagaden na o mun fagara anw ye. J'ai dit que la fête de Pâques pour les Juifs, c'était une fête pour se rappeler les bontés de Dieu. Ne y'a fɔ ko Pâques o tun bɛ kɛ Yahutuw fɛ ka u hakili jigin Ala ka ɲumankɛlenw na. Et ce soir, j'aimerais vraiment qu'on puisse se rappeler les bontés de Dieu à notre égard. Ani n b'a fɛ an hakili jigin Ala ka ɲumanyaw la ka ɲɛsin an ma bisu in na. Et demain, vous allez vous rendre compte encore quand on va parler du sang de Jésus-Christ, vraiment ce que Jésus a fait pour nous. Ani sini ni a y'a ye fana an bɛna kuma Yesu joli ko kan an bɛna ye tiɲɛ na Yesu ye mun kɛ an ye Pâques senfɛ. On peut prendre quelques minutes ensemble. An ka miniti damadamani ta ɲɔgɔn fɛ. Tu peux aussi dire merci à Dieu pour son amour pour toi. I bɛ se k'a fɔ Ala ye fana ko a barika a ka kanuya ye ka ɲɛsin ma. Tu peux dire à Jésus merci d'avoir payé le prix pour moi que je ne pouvais pas payer. I bɛ se k'a fɔ Yesu ye fana a barika i ye sarali mun kɛ ne ye ne tun tɛ se ka o sara. Mais tu peux aussi dire à Jésus pardonne-moi de ma négligence et de mon hypocrisie. I bɛ se k'a fɔ Yesu ye fana k'a ka yafa i ma ka i ka ko bila kɔfɛ ni i ka filankafoya. Et pose-toi la question, Jésus a été prêt à donner sa vie pour toi. Est-ce que toi tu seras prêt à donner ta vie pour te servir? I ka ni ɲininkali kɛ i yɛrɛ la Yesu sɔnna ka a nin di e kosɔn yala e bɛ sɔn e labɛnlen bɛ ka i nin di ka baara kɛ a ye wa? Et peut-être ce soir c'est une occasion pour toi de lui demander pardon pour tes négligences, pour tes standards que tu mets au-dessus des standards de Jésus. Lala a bɛ se ka kɛ i bɛ se ka yafa deli a fɛ bi fana sabu i ye ko caman kɛ bolokɔfɛfɛn ye ani i ye i ka hakilinaw bila a ta sanfɛ yɔrɔ caman na. De prière peut être aussi un temps d'engagement. Tu dis Jésus, moi j'ai trop joué avec ma vie.
Je vais m'engager pour toi, pour te servir. nin deli wagati fana bɛ se ka kɛ yɛrɛdili waati ye k'a fɔ yesu tiɲɛna ne kɔni ye tulonkɛ kɛ kojugu m'a fɛ k'a n yɛrɛ bɛɛ lajɛlen d'i ma sisan. Mais tu peux aussi dire ce soir, Jésus, moi j'ai toujours pensé que je n'ai pas d'importance à cause de toutes ces souffrances que j'ai subies dans ma vie, mais je ne savais pas que tu pensais à moi à Jésus Manu. E bɛ se k'a fɔ fana ko yesu ye e kun t'a dɔn k'e nafa ka bon tan nka ni e bɛ ka miiri a ye tɔɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen kɛ Getsemane. Et ce que nous sommes en train de vivre ce soir est en corrélation avec ce que nous avons entendu dimanche. Parce que Marie avait été délivrée par Jésus. An bɛ ka mun fana an bɛ ka mɛnni mun kɛ bi o ni dimanche tɛmɛnen an ye mun mɛn o bɛɛ lajɛlen dulolen bɛ ɲɔgɔn na sabu Mariama Ala ye a hɔrɔnya. Et Marie ne pouvait que témoigner sa gratitude à l'égard de Jésus par ce vase de parfum de grande valeur. Ani Marthe a kun tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ fɔ ka a ka ŋaniya ɲumanya ani ka Yesu ka ɲuman dɔn a ye ni a ka ni wusulan sumajalan duman ye. Prions. An ka Ala deli. Je ne savais pas que j'avais autant d'importance à tes yeux, à tel conseil que tu t'es donné pour moi. Ce soir, je vais me rappeler de ça, Seigneur. Tu as payé le prix. Tu as payé le prix, Seigneur, pour me libérer de l'esclavage du péché. Tu as payé le prix pour, Seigneur, que je passe de la mort à la vie. Pour expérimenter l'amour du Père pour moi, Seigneur. Tu as payé le prix pour que je puisse devenir enfant de Dieu. Et ce soir, je vais te célébrer, je vais te remercier, Jésus. Tu as payé le prix, Jésus, à la croix. Parce que j'ai de l'importance pour toi, Seigneur. Et je te remercie du fond de mon cœur. L'ennemi n'a plus aucun droit sur ma vie. Ton sang précieux me couvre. Ton sang précieux me couvre, me justifie. Je t'en suis infiniment reconnaissant. Merci pour ce prix, ce grand prix que tu es, toi l'agneau immolé pour nous. Je t'en suis infiniment reconnaissant, Jésus. Je t'en suis infiniment reconnaissant. Tu m'as libéré de la tristesse de vivre à la joie. Oh, béni soit ton nom, Seigneur. Tu m'as libéré, Seigneur, de la peur de la mort à une vie d'espérance. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, merci. Merci de t'avoir donné pour nous. Merci de t'avoir donné pour nous, Seigneur. Je vais laisser la place à Jacques pour conclure. Mais yɔrɔ to Jacques bolo a kuncɛliko la. Amen. Amina. Rendons grâce à Dieu pour cet enseignement. An bɛ barika da Ala ye ni kalan kosɔn. Le Seigneur nous a bénis. Matigi dubara an ye. Pour que nous puissions comprendre l'importance de la Pâque pour chacun de nous. Walisa an ka se ka Paki kɔrɔ faamuya an bɛɛ kelen kelen. Je voudrais qu'on termine cette soirée avec ce chant qui dit « Jésus a souffert à la croix pour nous. En retour, qu'est-ce que nous voulons faire pour Jésus ?» M'a fɛ an ka